Aw ni yankuma, bi ta an bɛna biɲɛ de sote ɲɔgɔn fɛ. Aw bisimila. Waasa ka biɲɛ sote, an mago bɛ jɔ biɲɛ yɛrɛ la. Ne ta ye saga biɲɛ ye, i n'a fɔ saga kuturu kelen biɲɛ, a bɛ i n'a fɔ kilo kelen bɔɲɔgɔnko. Layi kun naani, pɛrisili dɔɔni, kɛlɛkɛlɛ den fila n'a sɔrɔla a farimani ka di, puwavɔrɔn kumaba den kelen ani jaba kun kelen. An b'a baara daminɛ sisan. Nin ye an ka jaba marinadi ye ani puwavɔrɔn, kɔkɔ dɔɔni, mutaridi fana dɔɔni kuyɛriba ɲɛ kelen, kari mugu kuyɛri fitininin ɲɛ kelen ani puwavuru mugu kuyɛri fitininin ɲɛ kelen. An bɛ ninnu bɛɛ susu ɲɔgɔn fɛ walima an b'a sin. An ka daa kalayalen, an b'an ka biɲɛ k'a la. O kɔfɛ an bɛ tulu kari bɔɲɔgɔnko fara a kan ani kɔkɔ. I bɛ kɔkɔ kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. An b'a to yen nɔ a ka tobi n'a yɛrɛ ye. A bɛ kɛ i n'a fɔ a bɛna yiran dɔɔni, nka n'a komasera k'a bɛna yiran dɔrɔn, an bɛ sɔrɔ ka an ka jaba marine ko ɲuman, an b'o ta k'o k'a la. I n'a fɔ aw ɲɛ b'a la ja la cogoya min na, a ji b'a fɛ ka ja ka bɔ a kɔrɔ k'a kɛ i n'a fɔ a bɛna yiranni daminɛ. Ne ye kɛfɛn minnu yira a la k'an b'olu susu ɲɔgɔn fɛ, an b'o kɛ an ka jaba tigɛlen ani puwavɔrɔn jɔjan tigɛlen, an b'o kɛ k'o marine ɲɔgɔn fɛ. N'a y'i ja, i bɛ se ka vinɛgiri dɔɔni fara a kan walima nemurukumuni. An b'an ka jaba ni puwavɔrɔn marinenen ɲuman fara a kan sisan k'a sote ɲɔgɔn fɛ. An bɛ sɔrɔ k'a ɲaami ɲaami ɲɔgɔn na miniti 2 bɔɲɔgɔnko. An b'an ka kolonin sanango k'o ji k'a la walima mikisɛri ji dɔɔnin dɔrɔn, i kana n'a ji caya. An bɛ sɔrɔ ka daga datugu a da la miniti 5 bɔɲɔgɔnko. Miniti 5 kɔfɛ, an b'a dayɛlɛ k'a lajɛ. I n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na, a ji jara. An b'a bila sisan a ka wusu ka sɔrɔ k'an ka tasako ɲɛnabɔ. N bɛ den kelen ta sisan k'a nɛnɛ k'a lajɛ a ko kɛra cogo di. Ni video in diyara aw ye, aw bɛ se k'a partager aw ni maanaw ni ɲɔgɔn cɛ. K'aw ni hɛrɛ bɛn. Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ makɔnɔ.